Bamakona lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan wajibati ambe bele jele fo ko wali nyumando hali nini ndana ngoshira jamana kuna foni abo de ko fo wajibati dugu ma je kaba bele jele ki jija itala jamana de ma o ma bilalen be bara mina ni bele jele poro taka wajibati ka amina nyongu me chamanjala obi ka sababu ye jamana akaja akakulogiriya wajibati fenwo fen na mo nyine hera ni damuna obi nyina bo wajibati odela mi nye kuna foni ya on de klongala sabla o kalifara on jamana kono kuna foni dilaw semabura dungo ani dabaje karamogo ka wuli ka jo kwa ngo nyefo ode la ikado do akun kono akile wolovla boje bati ikado semabura no bora na bi jamana kuna foni mana amanduraka ga bara na mbake amma sabade bije minye Gibson control mamdu mamdu zuruni enuleti davi ni ka koya ko yede isemfajona katamini katadla nuleti glango do nye pili de do mina pili kura de kala aiwa tezara premier ma soro vefula ko mio mio mi sisa e ka do nye adabi jasisa awo kuku sentelia ni mamdu zuruni ale ka wuli ka joke boje wote en flat tangule me nywana kuna foni anga da kulu wala sisa karamo de batungora nam mbala to ko bedi boje wote ne be mbulo bukaka do mi bone sememi nu kama le soir de Bamako wula boje wote ikado mungera minye bamanju ye na jara anasefla boje wote ikado Yusufu Kwanate ko ako klefline na minye anga sorasi kulu ye boje wote akembe na fo dabali kurani fere kura bubolo wa odedo minye avion mimbi wuli te kelew mimbi jigi te kelew na fa bele jile muye abaraka mona kise de min zama ka bwana bi boje wote afanga ka boko sobe ako minye mali sorasi kulu ye akika don awuli ka jo boloka ko so kadinye boje wote jango minangura chama barakara soro o ko ni ngara sababu ye kan ni kura fiula o de la ikado arabate mene otokolo kile woro boje wote ka don aywa minye bamanje bakulewye o kungele me kangelenge da anga armenye boje wote ikado sabula o so me do ka fo arme ka anga bo bajangara kata bankas boje wote mami nini njama kuluba minyo no fe mobulu kono boje wote ka do dugu bamanju so me do awa ikado kume ko ingalama janva de baraka ka bo kosobe oroni bela jele la minye dugu minunga ma ko bojo ani paru ikado kilometri muga ani duru o deba ni bajangaranje o taru kan gelenge de dai mugu jugu shore wola bojo bate ikado aba ani saraba kanana wasa ukase ka kurunike sabani kala ko mami awa anga sorasu ubuso yoro la mugu ne ya wuli ka me kolo fa bele jelena bojo bate jaw dale do tula fana sabla ni mugu ballaka wuliti ikado mo ja wulili ani ubaraka nyanyini ufana sorla ka shuru anga sorasu ko be mugu tichugomi ni marfa bele ani ni marfa dakaba nunu ubaraka ke shuru fa bele jilela woroni be anga sora sukulu ya famu ya kafo mindo boje bato woro be ikado chedumau ula ku jo kelen boje bate ikado minye bamanji o fona be mugu jigi ubaji woro be ikado do delembe dibila ole wele bla ay wa minye helicopter ma o fona sana ka wuli te safa gaja atansi furada mai mboka sungu magwenti boje bate ikado ay waduma sora su ba susu sanfe uba susu boje bate ikado mugu shishi bitika mami bamanji chebi woro ikado o dele do juli kana Fabrekala ko ikado avion nga nani kwani boje bata kara tabarikala min nyemuto tigi ma muga nye boje bata ikado yo dede ka muto muga ko mine Fabrekala ko abo minu ngoni bi safe olu koni me mugu shushu chugo di mu ba susu minu ngoni yuko marafa flo nubi boli uyo lu gwen boje bata ku gen mobility do be kata aywa ofana fale kundo mugula bamandula ka shuru ofana kuna dadi Sebenekala ko kiyana anga sorati che duru oni turala ma shegin jueguna boje bate kado woroni bele jilena boje bate adona kafo minye sorati kuluye wuli ka joni chesiri mi abonu kumba puma fo fa puma wati be kafo oni mina kaka mina ngoni nani boje bate akembe here ni akembe here ni tanu dai anga sorati kulu boje bate kado dagaro do bubulu sukura wati temene na ikado minye bankazi marai boje bate kado wuli ka do bulu
bolo kan ani janfa sɔrɔdasi kɔnɔntɔn o ni tora janfa dɔ la bɔ jabate o damanda minnu kɛra o de kɔni kɛra sababu sa ayiwa avion kɔni u n'o man jan bilen n'u ko law bɔ jabate o yɔrɔ bɛɛ avion tigi bɛ wuli ten hélicoptère bɛ wuli ten ni ka taa nɛgɛden suru sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Mali ka ayiwa avion i k'a dɔn ayiwa a ka taa ka segin ni nani kɔnɔ o su tɛ k'o dugu tɛ jɛ i k'a dɔn mobili minnu valen don i k'a dɔn nɛgɛ la minnu valen don marifa la ni bamanju don o su tɛ k'o dugu tɛ jɛ bɔ jabate n'u ma mugu jigin dɔ kan Bajagara ni Bakasi cɛ sɛbɛnnikɛla ko a kun gɛn bɛ awa sira ye sira min kun goyara kosɛbɛ ni yakili b'a la waati la min ye awa kari belebeleba dɔ ye min ye compagnie Gimbara bɔ jabate k'a dɔn Bingero fana ka paru ani Songo Bayi ni ɲɔgɔn cɛ bɔ jabate nin bɛɛ lajɛlen bamanjuw ka baara o senfɛ maa 4 den ni tor'o la muso 2 ani den 1 bɔ jabate awa ani sɔrɔdasikɛ cɛ 2 ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kari in kɔnɔ de awa taamadenw kun don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugu dɔ fana bɛ yen ko Gimini bɔ jabate Wolo Yawa bɔ jabate ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ni bamanjuw sɔɔri-sɔɔrilen kun don ayiwa min ye sɔni ni binkani ye mɔgɔw ka sagaw misiw baganmisɛnninw u y'o caman de suɲɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni bɛna k'a da ye sa sabula wulikajɔ min bɛ sen na ani jateminɛ min bɛ sen na jango aviontigiw fɛ bɔ jabate o nafa yɛrɛ de ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ni k'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula l'indépendant karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don joona Mohamed Aïdara Chirifukɛ nin y'ale ka sɛbɛnni ye Mohamed ko a ko politique tɔn caman faralen bɛ ɲɔgɔn kan karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka u bolonɔ sɛbɛn kɛ bolonɔ sɛbɛn u y'a ta ka jamana masakɛ sɛgɛrɛ n'o ye colonel Asimi Goyita kumakan minnu b'a kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye u y'u sigi ka jateminɛ kɛ ni ka jamana yɛrɛ taabolo lajɛ ni k'u ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ Daba Tunkara est parti politique 80 bɔɲanko u y'a yira k'a fɔ olu kɔni kɛmɛ ka ŋaniya 4 boloda ŋaniya 4 o kuma ko Asimi Goyita k'a jilaja a k'olu waleya Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ tile 2 in na karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛna bɔ ni ka taama u ka taama in u ye labɛn mun sabati u dagayɔrɔ la karamɔgɔ Daba Tunkara k'u bɛna yira malidenw ni diɲɛmaa la u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye camancɛ fanga ye karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ sigi don min na k'a sigira ni sariyaw de ye a sigira ni bɛnkan ye wa a sigira ni layidu ye o kuma ko layidu k'o de ka gɛlɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la olu kɔni bɛ min fɔ olu ye politique tɔn ye jamana tɛ ɲɛnabɔ olu kɔ nkalon olu de ye jamana tibaaw ye olu de ye jamana ɲaamibaaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara Fasiriba ko nin tɔn 80 min farala ɲɔgɔn kan u y'a ɲɛmaya ta ni k'a di Dr Bokari Tereta ma ale min ye Rassemblement pour le Mali o président ye karamɔgɔ Daba Tunkara ale kɔni y'a yira k'a fɔ kuma minnu b'u kɔnɔ u ka bɛn ko la u ka jɛ ni ka u tɛgɛnɔbila kɛ o tɛgɛnɔbila n'o ye memorandum ye karamɔgɔ Daba Tunkara u y'o de boloda utukalo tile 24 tɛmɛnen ye ni k'a ta ka jamana kuntigi sɛgɛrɛ kuma kologirin 4 min b'a kɔnɔ tulo kɛrɛbɔ sigi kuma fɔlɔ ye fɛn mun ye u y'a yira k'a fɔ min kɔni camancɛ fanga layidu mun b'a bolo k'o ka dafa o ye fɔlɔ ye filanan karamɔgɔ Daba Tunkara joona bamancɛ walenw bɛ jamana in kɔnɔ f'u ka se ka siri o danna sabanan karamɔgɔ Daba Tunkara min ye an ka sariya sunba ye o kuma ko yɛlɛma kana don la ka to a nɔ na min kɔni an ka kalafili ko ye waati mun fɔra k'a ka boloda cogo la an tɛ a bɛ janya san 1 san 2 an bɛ t'o la n'u kɔrɔtɔlen don ni min b'i yɛrɛ fa ye k'i yɛrɛ fa awɔ e y'a ma s'o la an bɛ san 1 kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara Fasiriba ko u ye nin ŋaniya minnu bɔ k'o ben u y'a yira k'a fɔ ko tulon tɛ k'u b'u sɛbɛ la o kuma min ye kalo 18 mun dira camancɛ fanga maaw ma u ko ko kan ka ban ka bɛn ni février kalo tile 27 o kuma o tile 27 karamɔgɔ Daba Tunkara k'u b'u sigi ni ka kalafili maa kɔnɔ o kuma ni kalafili ma bolo da olu parti politique ba 80 parti politique 80 karamɔgɔ Daba Tunkara k'u b'u sigi ni ka wulikajɔ boloda o wulikajɔ kura ko tɛ ɲuman ye camancɛ fanga ma ko tɛ ɲuman ye dɛ sabu ko Choguel Kogala ye kuma mun fɔ France 24 ni RFI la karamɔgɔ Daba Tunkara k'u ta fan yira Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Dr Bokari Tereta ni ka tila ka taa bila a jɛɲɔgɔnw la o kuma u bɛ wulikajɔ la bi karamɔgɔ Daba Tunkara u kɛn bɛ k'u cɛsiri u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye camancɛ fanga maaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara k'u k'a t'olu ta la k'o de da ka di an bɛɛ lajɛlen na faso Mali kɔnɔ n'o ma kɛ o kuma k'u bɛ bɔ k'u jɔ dɛ n'u bɔra k'u jɔ M5 RFI b'u ɲɛ yan u ma sa u ma taa dugu la n'i ye min kɛ cɛw tatɔla la y'u sigibatɔ la i b'i sigi n'o ye t'i mago la
kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Mohamed Aïdara ale ka sɛbɛnni don Bajibatɛ ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire sɛbɛnni kɛba Bajibatɛ a tɔgɔ de ko Yusufu Zɛdi Keita Yusufu Zɛdi Keita ko Bajibatɛ mɛnna na ani n dora la bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn dafɛ maa kelen di to ayiwa si ye Bajibatɛ i k'a dɔn ayiwa conseil malien des chargeurs Babalayi Dawu Bajibatɛ i k'a dɔn kasobonba a bɛ t'i da ye hali a ti mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma minnu fɔlen don ministre min bɛ n'o ye madame Danbɛlɛ ye Bajibatɛ i k'a dɔn u ye kuma kɔsɛgi kuma minnu fɔ a ye Bajibatɛ i k'a dɔn ko dɔnnen don a bɛ taa wolo min na o fana dɔnnen don Bajibatɛ hadamaden n'i y'i sigi kuma dɔ to kunna i k'i wuli kuma dɔn a ko ayiwa min ye Babalayi Dawu Bajibatɛ i k'a dɔn i ka mandat banna a bɛ san caman bɔ ŋanamu ni sɔnni yɛrɛ i yer'o la a ka ca Bajibatɛ hali bi n'a ka bi n'i bara k'i sɔn n'a b'i kɔnɔ mɔɔw tɛ ko kalama walima mɔɔw tɛ ko dɔn Bajibatɛ i k'a dɔn i malo kɛnɛ kɔni na bila ka ngangara a ye Ala de minɛ ka sɛbɛnni kɛ min y'a ka secrétaire général ye k'o ka kunnafoni di madame le ministre des transports des infrastructures madame Danbɛlɛ Madina Sisɔgɔ k'a b'a da la Bajibatɛ i k'a dɔn a ja tɛ tigɛ hakili sigilen bɛ a bilalen bɛ baara min na camancɛ fanga don bɛɛ lajɛlen k'i jija i k'a dɔn sanba kelen ɲinan kɔfɛ i to a duma ka fɔ o kuma in bɛ Madina i k'a dɔn a kunkolo la sɛbɛnnikɛla ko Babalayi ye mun de fɔ a ko k'a da ministre tulo kan olu ka ɲɔgɔn ye 13nan o de bɛ taa laban n ɲininka i k'a dɔn votew la ayiwa bureau kura sigili la o kuma madame le ministre a k'i labɛn min ye octobre tile t'a ye a k'i jija a ka ye kɛnɛ daminɛ na ani kɛnɛ laban la kɔrɔfɔ filɛ sabula min ye ayiwa a wulikajɔw n'a jateminɛw ye bɛn kelen don kan lettre in di ministre ma ministre ko secrétaire général ma a fɔ Babalayi ye k'i k'a dɔn ayiwa secrétaire général yɛrɛ de ye Mama Jɛnɛpo ye Mama Jɛnɛpo t'a fɔ Usumani Babalayi Dawu ye ŋanamu ni sɔni min bɛ yɔrɔ in na min ni min b'a ale yɛrɛ nɔfɛ a k'i cɔn ko jɛ fɔ n k'o fɛ n'o kelen bɛ n b'a bɛɛ lajɛlen kalama minnu dogolen don ani a kelen bɛ ka minnu labɛn n b'a bɛɛ lajɛlen kalama o kuma a fɔ a ye nin kuma in i k'a dɔn ale tɛ k'i dogo tu kɔnɔ n tɛ tu min dɔn ministre ka jaabi filɛ a ko wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ ministre Madinɛ Sisɔgɔ Bajibatɛ a y'a fɔ secrétaire général ye kuma in n'a kana bin dɛ k'a fɔ président Babalayi Dawu CMC président kɔrɔ i k'a dɔn awa min ye bɔnɛ ye an bɛna tasuma da ɲɔgɔn na hali a ti mɛn sabula ŋanamu ni sɔni min bɛ ayiwa cakɛda in na a dɔnnen don wulikajɔ minnu kɛra a dɔnnen don ne ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kabini n nana cakɛda o cakɛda n'a tulen bɛ n ka yɔrɔ la n b'a bɛɛ lajɛlen ko ɲɛdɔn o kuma Usumani Babalayi Dawu Bajibatɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a kɛra n'a fɔ jisuma binnen don a kan ka sababu kɛ mun ye i ye min kɛ i y'o dɔn n'i y'a dɔn mɔgɔw bɔra o kalama Bajibatɛ i k'a dɔn ayiwa cɛsiri ni wulikajɔ tɛ fɛn ye sɛbɛnnikɛla ko o kuma Babalayi Dawu a sigi furadama CMC la min ni min kɛra a fɛ jateminɛ minnu kɛra waridun minnu kɛra ŋanamu ni nkalon minnu kɛra a n'a ye tasibila minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛdonnen don ministre fɛ o kuma ale tɛ o cɛ ye k'a fɔ a bɛna labɛn kɛ sigi kelen don k'a makɔnɔ min kɔni ye sɔɔni ye a datɔ don kasobonba la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ Tunkara an ta o laban ye boli ye ne bɛ n tɛgɛ don ko kura Soleil Hebdo fasiriba n'o ye Jean Jara a ko siga kɔni tɛ min na min ye docteur Nango Danbɛlɛ karamɔgɔ daba Tunkara k'a bɛ fɛ ka Mali kɔɔri sɛnɛlaw bila ɲɔgɔn na a ko karamɔgɔ daba Tunkara min ye CMDT ale ɲɛmaaba a ko n'i y'a lajɛ CMDT ale ye Mali ninkan bi yɔrɔ belebeleba ye Mali sɛnɛko ni k'a jidi i b'a fɔ ko CMDT fasiriba ko maa kan ka bila ye karamɔgɔ daba Tunkara maa min bɛ Mali cikɛlaw fara ɲɔgɔn kan maa min bɛna ni basigi ye cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ cikɛlaw ka sariya k'o kuma kɔnɔ kuma bato fasiriba ko a ko n'i ye Nango Danbɛlɛ lajɛ karamɔgɔ daba Tunkara a sigi furadama kana bila bi la a ko k'a fɔ ko dɔnbaliya don k'o kuma t'a la dɛ sabu a kɛra ministre de l'agriculture ka kɔrɔ a ko Mali sɛnɛko bɛ dabolo min na Mali sɛnɛkɛlaw ka hakilina ye fɛn min ye a ko a b'a bɛɛ dɔn nka n'i ye ko jateminɛ a na kɛ n'a bɛ nafako la fasiriba ko a ko maa minnu ye kɔɔri sɛnɛnaw ye Mali n'i y'a lajɛ kunu ale de tun ye farafinna ale jɔyɔrɔ fɔlɔ ye nka bi ko bɛnbaliya kama min kɔni ye kɔɔri sɛnɛnaw ye o farafaralen don karamɔgɔ daba Tunkara ko dɔwɛrɛ kɔni tɛ dɛ maa minnu ye ɲɛmaw ye olu ka farafarali don n'olu ka nata kojugu fasiriba ko Nango Danbɛlɛ n'o ye CMDT ɲɛmaaba ye karamɔgɔ daba Tunkara kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛrɛjɛkulu a ko bɛnbaliya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi ko n'i ye Nango ka hakilina sen bɔ a la k'a tɔ b'a dɛ fasiriba ko
maa min tun ye kɔɔrisɛnɛlaw ka tɔn n'o ye APCAM yɛrɛ ɲɛmaakɔrɔ ye Bakari Togola a ko Bakari Togola ale kɔni tigɛ kora k'a sen bɔ a la a ko maa min bilala nɔ na o de ye Bakari Kone Bakari Togola fasiriba ko ni fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ tɔn kelen na u bɛ ɲɔgɔn bolo dɔn u bɛ ɲɔgɔn baara kɛcogo dɔn karamɔgɔ Daba Tugura ni ka Bakari Togola tɛgɛ n'a sen ko ka bɔ baara la ni k'a cɔma bila ye ko mun de kɛra o kuma k'a kɛra sariya kɔnɔ wa karamɔgɔ Daba Tugura a kɛbaliya sariya kɔnɔ min ye Bakari Togola a ko k'a ta bila dagirinda la a ko n'i y'a lajɛ ko dibidibi ni janfa bɛ yen dibidibi ni janfa kɛbaa ye jɔn ye k'u ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye k'o kan ka kɛ wa fasiriba ko min ye Bakari Togola a ko k'a bɛ juru sama fo finibɔ fo nɛrɛbɔ ale jɔyɔrɔ in kɔni f'a ka segin ale ma de sabu k'ale ma bɔ sariya kɔnɔ fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ n'an ko danbele karamɔgɔ Daba Tugura Mali kɔɔrisɛnɛlaw mana wuli kuma o kuma n'an ko de tɔ b'u bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ a baara ta ko n'an ko kɔni bɛ ka kɛ maa ye maa min bɛ k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ maa min bɛ k'u kɔ don ɲɔgɔn na maa min bɛ ka sɛbɛnfuraw kɔnɔ kuma k'a sɔsɔ karamɔgɔ Daba Tugura ko n'an tor'o cogo la jɔyɔrɔ min bɛ Mali bolo kɔɔrisɛnɛko la ko Mali b'o bila dɛ fasiriba ko Colonel Ashimi Goïta Choguel Kokala Maïga k'u kan'u sigi ka nin lajɛ dɛ u ka wuli joona min bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛfɔli ka kɛ fasiriba ko min kɔni sanu ye n'a don kuma tɛmɛ sira bɛ kusa n'a ye dɛ Mali kɔɔrisɛnɛlaw jɔyɔrɔ ka bon Maliko la ni kɔɔri sɛnɛla karamɔgɔ Daba Tugura kɔɔri kolo a bɛ kɛ turuto ye kɔɔri kolo tulu bɛ bɔ a la kɔɔri kolo a bɛ kɛ engrais a nafa tɛ se ka fɔ ka ban n'a fɔra ko k'o fana dafiri Maliko la an bɛ taa min kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soleil hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate naamu n'i ye sanji ye ka wulu bugɔ kungo kɔnɔ a bi dɔn b'a kɔnɔ Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Binaja Dunbiya Binaja Dunbiya ko i k'a dɔn ayiwa min ye Mali douanier ye yɛlɛma kɛra Jabate i k'a dɔn yɛlɛma in kɛ ka n'a bila bila bɛɛ lajɛlen nin degunnen don sabula hami ani jɔrɔ yalima maa min n'a bɔra douane directeur la a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ n'i k'a dɔn yalima o baaraw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jamana bɛna nafolo sɔrɔ wa ɲininkali tɔ min bɛ yen nka bɛɛ lajɛlen kɔni bara ka filɛli kɛ sa ɲɛmaa kura min sigilen bɛ a tɔgɔ de ko Amadu Konatɛ kɔlanjɛbakaw ka Amadu Jabate k'a dɔn Amadu sigi furadama sigi kun kelen don ka min kɔnɔ o de ye i k'a dɔn ni maa minnu bɛna jɛ Jabate i k'a dɔn a bɛ taa laban o de la o n'o tɛ Jabate est-ce que on doit changer une équipe qui gagne a ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko k'i k'a dɔn a kumaw bɛɛ kɔfɛ nka n'i ye ko ta k'a lajɛ Amadu Konatɛ sigi furadama maa 19 kura a y'olu de wele Jabate mɛ kelen bɛ ye douane na maa ma kɛra douane ye i ye jala sɔrɔ douane a bɛɛ bɛ hami ka kɛ directeur de ye ne m'a dɔn douane directeur ya min b'a la o douane kɛ tɛ yen diɲɛ na min ka alajeli tɛ n ka kɛ douane wa u bɛ sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ ma walasa ka kɛ directeur ye diɲɛ fɛn bɛɛ Amadu Konatɛ Jabate k'a dɔn a wa wulikajɔ bolo kan a ye wele bila maa 19 ma i k'a dɔn ni ka yamaruya ɲini minisiri Alfuseni Sanu fɛ o k'ale yamaruya baara kura min b'ale bolo walasa a na se ka cɛsiri kɛ ka wulikajɔ kɛ i k'a dɔn Dukara y'a bila yɔrɔ min a ka se k'a ta ka bɛn yɔrɔ ma maa 19 min n'a ye wele bila olu ma minisiri ko n'a ma ɲɛ e de kɛra douanier ɲɛmaa ye o tuma a ko fili bolo nin sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani yɛlɛma bolo kan hakilina taara ka taa bi maa kura minnu kan Jabate i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye douanier baarakɛla kɔrɔ ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ a ka ca san 30 san 40 ye nka min kɔni ye maa kuraw ye ka dɔ bɔ ye ka na ni dɔ ye Jabate i k'a dɔn o y'ale de ka hakilina ale de b'a dɔn a b'a kɛ ka da mun kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate i k'a dɔn ɲɛmaaso wari kan ka sɔrɔ yɔrɔ minnu na baara yɛrɛ kan ka dafa yɔrɔ minnu na i k'a dɔn a sera olu yɔrɔw de ma a magara olu yɔrɔw de la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye directeur général ye Jabate tuma min ayiwa directeur général a ye maa minnu nɛmɛ i k'a dɔn i n'a fɔ chef de bureau contrôle interne o kɛra Amidu ayiwa Fakuru ye Amidu Fakuru Bagaga numéro matricule même pas o kunna sɛbɛnnikɛla ko inspecteur des douanes do classe exceptionnelle Jabate i k'a dɔn 3e échelon sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o kun ye ayiwa directeur adjoint kɔrɔ ye Dukara tile la a ko n'o bɔra yen min ye ancien directeur régional Kulukɔrɔ min ye Abdramane Lie inspecteur des douanes classe exceptionnelle douanier tɔgɔ ti fɔ i t'a mɛn min tɛ classe exceptionnelle a bɛɛ o ye a bɛɛ classe exceptionnelle e k'a lamɛn bani
Bwajabate namu sɛbɛnnikɛla ko akodi a ko wulikajɔ bolo kan o taara ka kɛ i k'a dɔn ayiwa contrôle interne o ɲɛmaa ye o min bɛna k'o ka danga ye o ye Jigi Kumare Sise Jigi Kumare Sise inspecteur de douane classe exceptionnelle 3e échelon m'a f'i ye i k'a dɔn ale kun ye a directeur régional de Bamako ale kun y'o ye sɛbɛnnikɛla ko Ali Keli inspecteur de douane n ye min f'i ye a filɛ tuguni classe exceptionnelle 3e échelon i k'a dɔn ayiwa Yakuba Katile i k'a dɔn ale min ye UNTM secrétaire général ye ale de kun ye ayiwa chef de brigade de bureau ye produit pétrolier i k'a dɔn de douane Bwajabate i k'a dɔn Mamadou Saro inspecteur de douane de classe exceptionnelle 3e échelon ani Bazumana Simaga inspecteur de première classe 2e échelon min ye ayiwa Issa Traoré o kɛra ayiwa poste ye ayiwa chef de centre de formation et recyclage de douane o ma taa yɔrɔ ɲuman na o recyclage o kɔni ma taa wari sɔrɔ yɔrɔ la Sidi Mohamed Ag Ishran Bwajabate k'a dɔn chef de bureau études et puis awa ani appui assistance communication Bwajabate k'a dɔn o kɛra chargé de suivi i k'a dɔn de réforme ani ayiwa Alassane Aga Abachak Bwajabate k'a dɔn directeur de l'information et de la statistique sɛbɛnnikɛla ko ancien kɔrɔlen min kun ye sous-directeur des enquêtes Amadou Sanɔgɔ ale kɛra ayiwa directeur de l'administration des ressources humaines des finances Bwajabate et du matériel au tête d'affui Amadou Sanɔgɔ lui c'est un bon douanier un très bon douanier je crois lui c'est un très très bon douanier Hamadi Tunkara ale de kɛra directeur des recettes planification programme de vérification Bwajabate i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ kura minnu bolodalen don Jagili Jakite ale kun ye directeur régional adjoint Bamako i k'a dɔn ale de kɛra ayiwa min ye renseignement ani enquête douanière ale de kɛra o ɲɛmaa ye Jagili c'est mon grand frère Mbarakadu ale bɛ baara in dɔn kosɛbɛ a bi baara in dɔn a b'a dɔn n kɔrɔ ka don a mɛnna la direction régionale des douanes Kayi Bwajabate maa min bilala ye i k'a dɔn o kɛra Cheikh Hamala Diallo ye Cheikh Hamala Diallo ale kun ye directeur régional ye Segu Bwajabate k'a dɔn Umar Kase ale kɛra directeur régional des douanes ye Kita min ye directeur régional des douanes Nioro Bwajabate i k'a dɔn o taara ka di Abeta Ag Seydou ma min ye directeur régional kɔrɔ ye Kucala Bwajabate i k'a dɔn n'o tun bɛ biro kɔrɔ la Kulukɔrɔ Mohamed Kulubali ale seginna ka na ka kɛ ayiwa min ye direction régionale ye des douanes Kulukɔrɔkaw fɛ yen ale nana ko o ɲɛmaa ye Bwajabate n'o bɔra yen a ko awa directeur de bureau du contrôle interne Mamadou Traoré Bwajabate k'a dɔn ale bilala direction régionale des douanes de Bamako la Bamako kafo ale kɛra o ɲɛmaa ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ directeur kura minnu bɛ yen n'o ye Kucala ye i k'a dɔn Kucala directeur kura o ye Alassane Amadou Traoré min ye Buguni ye o kɛra Baye Aga Assoni directeur régional des douanes Segu Bwajabate o kɛra Haruna Dambele directeur régional des douanes Moti o kɛra Amadou Barka Boare ye min ye directeur régional des douanes ye Gawo o kɛra Mohamed El Mokhtar Maïga ye sɛbɛnnikɛla ko ni nomination kura minnu filɛ nin ye Bwajabate k'a dɔn directeur kura kɔni i k'a dɔn a jigi dalen don a ka hakilina sabatilen don k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye baara ka yɛlɛma Bwajabate nka a mana kɛ Dawuda nomination banna ɲinɛkɛra joni commandant Sidi Mokhtar Dambele chef de bureau des Ségua a tɔgɔ tɛ a ɲinɛna a ma ɲinɛ mais min bɛ yen maa ma bɛ yen a kana ɲinɛ nin kɔ dɛ maa ma bɛ yen ko ni kɔrɔlen kun ka di kura maa na n k'u ka jɛ in ye suyajɛ de ye Sidi Mokhtar ye suba min ye a bolo da minɛn dogolenw kan cogo min na ko ɲinɛ bɛ k'o kɔ nin kɔrɔ de ye ne y'a kuma kɔrɔlen ka maaw n b'u bɔ yen n bɛna ni n yɛrɛ ka maaw ye an yɛrɛ n'a ko kuraw bolo da k'a hakilina kuraw jira ɲɔgɔn na i ka kuma don on ne change pas une équipe qui gagne bon on a changé malheureusement on a changé ni mun ye sɛbɛn ye naamu an ye min zalo ni ka bɔ prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Batunkara naam n bala cogo bɛ di
Bojabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le reflet d'Afrique o don sɛbɛnnikɛba i k'a dɔn a tɔgɔ de ko Balaji Ture Bojabate sɛbɛnnikɛla a ko min ye anw ka jamana ye n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na ni ka hinɛ an yɛrɛ la Bojabate i k'a dɔn an laban an na ɲɔgɔn dun ni ka ɲɔgɔn ba dugukolo sanfɛ Bojabate i k'a dɔn ja b'an kan sɛgɛn b'an kan ɲani b'an kan faamajugu b'an kan Bojabate i k'a dɔn Bamaji ani Sonba kulew b'an kan min ye ayiwa min ye silamɛjuguw ye olu fana b'an kan n'a fɔra ko an yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ taa minɛ Bojabate k'a dɔn Kayi mara nin ko in bɛ senna a bɛ waati jan bɔ ni an bangebaaw ni an mɔkɛw a n'an ka mɔkɛkɔrɔbaw olu bɛɛ na ko la Bojabate i k'a dɔn sisan i k'a dɔn faamubaliya ani jigiwaro donna jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Kayi mara la jɔn walima hɔrɔn Bojabate i k'a dɔn lawale la n'a tun bɛ faamu sigi ka diya an ka kɛ kelen ye Bojabate bɛɛ n'i sigi yɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ maa kelen de ka maa siri ka maa minɛ maa tɛ baara kɛ maa ye jɔnya ko kuma ni ayiwa matigi ko kuma nin bɛ Kayi mara la Kayi dɔrɔn dɛ nka kɔsa in na i k'a dɔn Kayi fanfɛla la a ko walankatara ni k'a juguya mun nana ni hadamaden ka faamubaliya ye mun de nana ni ayiwa mɔgɔw ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ye mun nana ni ayiwa janfa ye a jubaju fo den ɲɛ ka ɲini nka Bojabate kɛwale minnu bara ka don a la kɔsa in na maa tɛ ka da la k'a fɔ maa minnu bɛ sigi la san 1000 mɔkɛw jɛra mɔkɛw ta mɔkɛw jɛra Bojabate i k'a dɔn ka na se anw ma bi k'a fɔ nin bɛnbaliya dingɛ barika bonyana ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se hadamaden ni bɔli ma Bojabate i k'a dɔn maanifin kan ka siran a ko tile fila in na ja dɔw yera ba fila bɛɛ Bojabate i k'a dɔn kamalenin fila denmisɛnnin fila k'u minɛ k'u siri kɔlikɔli u b'u ci ni bere u b'u ci ni jele Bojabate i k'a dɔn maramafɛn fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ hadamaden jogi i b'a fɔ u t'u dɔn yɛrɛ abada u b'u ci cogo min fo k'u dalakan ban nin kun ye mun ye nin bɔra joli na a jubaju dun ye mun ye fo nin ka ɲini Bojabate i k'a dɔn maa minnu bɛ ko kalama jamana in kɔnɔ olu kun kumana ko in kan a bɛ waati jan bɔ faamaw y'u da de a kun jumɛn in na Bojabate a bɛrɛ ta nin kuma ninnu bɛ kɛ yɔrɔ min nin kɛwalew bɛ kɛ yɔrɔ min a maa kalannen ka ca a kodɔnna ka ca Bojabate i k'a dɔn faamaya yɛrɛ u y'o fana kɛ nin kelen den min sera ka wuli ka kuma walima nin kelen den min sera ka mɔgɔw hakili jigin ko in bɛ dasira la cogo min don o don dɔ de bɛ fara a ko fanga kan don o don a bɛ juguya n'i bɔra fɛn min na maa kan ka siran Bojabate sɛbɛnnikɛla ko septembre kalo tile 29 min ye bafula bɛɛ ye Bojabate i k'a dɔn awɔ nin dugu barikama in nin dugu dawulama in Bojabate i k'a dɔn san 1000 hadamadenw bɛ sigi la ɲɔgɔn fɛ Bojabate nin bɛ taa wolo min na ka maanifin minɛ k'u sɛbɛn kɔrɔsiri kɔlɛ k'u dakabana ci i n'a fɔ bagan k'u dakabana ci i n'a fɔ i tɛ maa min dɔn kun jumɛn in na a ko Bojabate i k'a dɔn ko in kɔni a walankatara sa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye faamakɔrɔ minnu bɛ yen n'u b'a fɛ Mali ka ja ɲinɛ ka kɛ i k'a dɔn ayiwa janfa caman kɔ Bojabate fo sariya de ka banba sariya ka boli maa o maa n'i sɔrɔla nin ko in na Bojabate i k'a dɔn a sɛgɛsɛgɛliw gunnen kɔfɛ a ka taa dɔn k'a fɔ jɔnkala ye nin kɛwale in kɛ ka da nin de kan Bojabate i k'a dɔn lajaba min kan ka ta k'i sɛgɛrɛ o kan ka kɛ a ko n'i ko ta k'a lajɛ maître ayiwa Mukutari Mariku o min ye AMDH ɲɛmaa ye Bojabate o yɛrɛ ko k'ale dabali banna nin ko in kɔni kiiritigɛlaw n'u m'u cɛsiri kɛ Bojabate k'a dɔn nin ko in a tɛ dabila abada o tuma hadamaden minɛni Bojabate hali tɛ maa min dɔn hali kafiri maa tɛ nin ɲɔgɔn na bugɔli ta ka d'o kan jango i ni maa min bɛ dugu kelen kɔnɔ i ni maa min bɛ sigi la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ko ta k'a lajɛ Bojabate i b'a ye k'a fɔ bɛnkan foyi tɛ dugukolo sanfɛ sɛbɛnni foyi tɛ dugukolo sanfɛ min bɛ nin ko in sɛbɛntiya diinɛ t'o la tubabu sariya t'o la min ye Amadu Magiraga ye o ye ɲininikɛla ye Institut Malien Recherche Bojabate i k'a dɔn bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin o fana kumana Bojabate a y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu bara ka kɛ yɔrɔ minnu na Bojabate n'u ma taa ko in jubaju yɛrɛ de ɲini Bojabate i k'a dɔn k'u tɛgɛ da kisɛ kan a bɛ gɛlɛya sabula a fanga bɛ bonya a janfa bara ka bonya Bojabate i ye nin kɛna hali jihadisiw tɛ nin kɛ jamanadenw na jango an yɛrɛ dama hali jihadisiw tɛ nin kɛ ka maanifin bolo fila siri ka sen siri ka ntolankuru kɛ ka subhanalahi ntolan
minya amadu magiraga ako bwajobote feminu nyera kile fly na bwajobote ningo inga bunza de ningo ni mini kateme ikado jonya kupuma ani horonya kupuma bwajobote ikado kuware mi mana kala obede nye kanga nyini terurusu madeli kaninge hana madena jango anyira dama ini mami bisigila jonya kupuma horonya kupuma bunza ko bitase ni ma bwajobote ikado anake fenwora be ako minya kai gouverneur bwajobote ikado nyemo ye kardai akawuli ka jo kabini denende meni ayera wula kata usubi janja bojo bate minye awa tomuro commune rural do bojo bate kado kata nyemo nyininga sigidala mo nyininga bojo bate ni ngwena anyabi ni chugomi sobla ni manye be fura nyini bojo bate fui ka banayre de judo ni bana judona bojo bate ikado aywa minya afura kale obise bakoro no ya game mi ngoni vie bojo bate mi vie ni ngonu njugu ya ba ako jugu ya ba atesi gida wera la abe fani de do minum be jamana wera wala wallahi etuma fe ikara joni wo u ba fo minum ma jonwo ikara horo yo nunu ndamanda de baraka ko jugu ya awo emuna joni horo be ba jugu ya ni ko kera aywa horo na mi ma be walma iye kuma jugu fo wajo bate ka don aywa dotara choroba dutigi de mi ba bula be dimulo de bi wulo vlambo itaro fa no banani bojo bate o soma minu bi kofe se mi mbuyo olu fana boke o fana che o tu sigi ni fana mana kuma fo kuma mi mboro ko toledi bojo bate ikalo o soma minu fana bi kofe fo kata jekulu sigi jekulu minu ni sebuye wore bubulu bebi kam ma kan ga deme sita nyini ka famya anga fere ke ni ngwembi banchugo mi nga bede bi kam ademe karamo kuma nyefle na kera kiri aita amba wore kuma nyefle ninde anyei wallahi minu mi jamana koka wajibate nolu sona sa ku tege di nyama minye anga sokono nai amanga biba abeba anyefle de anyeshi na ni pe ko sebenye nda dabla wajibate ambi far ami nyomba ati bansane e bi France e bi America e be ni nya daina aw keleme ka kulusigi seba awyi nunu minu be ku kolo kono c'est tout ye dabali tout foi tout ikera jonyo ikera horoyo wajibate na kera tajusara abiba dugubeci abici de adugu damado be bojo bate ma yere bana du kono be bulla pew horon bulla jombola be bulla tajuru sala kaya amay muna ni ko biseni ma abiseni ma muna ukalaje de numa laje bojo bate ami nyamba degu mu mankan do rek na ko ga faraka ne ya di su be mun ni marfa ya nga so dawla on nyere da babara ka nyamba non mais c'est pas vrai c'est pas vrai ukalaje ibololo karamɔgɔ de b'a tungura ne bɛ n tigɛ don kabako fa duniya fa farankaba nin ye bugu jara badabada bugu ka sɛbɛn ye bugu ko an ka jamana duwanyew n'o ye nafolo kɛlɛkɛcɛw ye karamɔgɔ de b'a tungura k'u y'u tigɛ da $240 kan fasiriba ko a ko duwanyew olu bila bɛ dankun ni dankun min b'a to fɛn minnu bɛ don k'o ye fɛn minnu bɛ bɔ k'o ye fasiriba ko fɛn o fɛn n'o bɛ don walima n'a bɛ bɔ karamɔgɔ de b'a tungura a bɛɛ lajɛlen bɛ don sariya kɔnɔnaw de la a ko min kɔni ye kalo tɛmɛnen n'o ye septembre kalo tile 10 ye a ko a bɛnna jumadonya dɔ ma an ka duwanye minnu bɛ kajana o bɛ mali ni kɔnɔwari o dancɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tunkara k'u filɛ nin ye ka mobili dɔ de gɛn mobili kɔni bɛ se u ka pɔsiw ma tuma min na karamɔgɔ daba tunkara ko mobili a y'i tɔn tile ka tɛmɛ u y'a sifile a ma jɔ fasiraba ko duwanyew kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye maa min bannen k'i jɔ a na kɛ ni sumabo nɔfɛ o tuma u ye mobili gɛn o k'a gɛn fasiraba ko n'o ye bugu jɛra hali n'o ma sɛbɛn a ko siga kɔni tɛ min na mobili kun ye CH ye karamɔgɔ daba tunkara n'i ye CH ye fiyɛ kɔnɔnaw la a bɛ maa siga janko o jɔbaliya parce que b'a ko u taru bolo da mobili kan kuma min na min kɔni bɔrɔ dɔ kɔni o tun bɛ mobili kɔfɛ u y'o de dayɛlɛ k'o lajɛ fu jɔlen bɛ haba o kuma sefa wari $240 ani $40 wari jɛ fo biye ko kuma bi yan fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tungura u ye wari in ta o kuma maa minnu fana tun bɛ mobili kɔnɔ o kuma u y'u bɛɛ lajɛlen salonni ka taa n'u ye chef de bureau fɛ yen maa min yɛrɛ ye chef de bureau o ye Taha Aga Mohamed ye Mohamed o kuma a ka cɛdenw u y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye mobili dɔ n'a kɔnɔminɛnw minɛ karamɔgɔ de b'a tungura bɔrɔ min tun bɛ n'u y'a yuguyugu $240 ni $40 o kuma k'u ye fo biye $40 de bɔ a kɔnɔna la
fasiriba ko karamɔgɔ de b'a tun min ye bugu jara ye bugu jara y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna baaraw bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o tuma ko n'i ye waritigiw yɛrɛ fana ɲininka olu y'a yira k'a fɔ k'olu ka wari tɛ fɔ bi ye dɛ o tuma k'olu ye sanu sanaw de ye o tuma ko sanu sana karamɔgɔ de b'a tun o tuma k'olu bɛ baara kɛ ni yirisigi de ye o tuma warimugu jɛ olu b'o ta yɔrɔ yɔrɔ k'o ye sanu bɔyɔrɔ ye karamɔgɔ de b'a tun k'olu bɛ taa n'u ka wari jɛ kaliman kalamani o tuma ni ka se ka sanu san ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye nafolo min minɛlen filɛ nin ye maa 5 fo maa 6 k'olu ka nafolo faralen don ɲɔgɔn kan karamɔgɔ de b'a tun ko fobi tɛ fasiriba ko a ko min kɔni ye sariya ye baara ma kɛ ni o ye nka o n'a taw ta k'a fɔ ko nafolo ye fobi ye ko kuma t'a la fasiriba ko dɔnw fana ko o kuma ko jini bɛ n'a bolisira dɔn n'a duma ya k'a fɔ ko warimugu de bɛ mobili kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tun a ma déclaré a ma yira dɔnw la dɔnw ko k'a k'aw jɔ a y'aw ban k'aw jɔ sariya b'aw ɲangi sariya b'u ɲangi o kuma yira la k'a fɔ 200 000 ni 400 000 karamɔgɔ de b'a tun dɔnw kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ min kɔni 400 000 olu b'o salo ka bɔ a la o kuma ko ye jamana nin yɔrɔ ye fasiriba ko waritigiw fana ko peten kelenw olu ka wariw halala de ye wari suyɛni tɛ fobiye tɛ karamɔgɔ de b'a tun olu ye sanu ɲininaw de ye dɔrɔmɛ 1 bɛ se jarati k'a tɛ bɔ olu ka wari la sabu ko ŋanamu wari tɛ an bɛ don min na ko bi a ko in juru samanen bɛ fo k'a dama tɛmɛ waritigiw bɛn'u ka wari bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa walima dɔnw ye min fɔ 1 000 000 bɛ salo ka bɔ wari la wa bugu jira ko o ɲininkali o tomi bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ kabako fa duniya fafaran kaba kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajabate waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu bi ta bɛ bila yan yanama ko don karamɔgɔ de b'a tun nin ye welewele ka dan ye k'a ɲɛsin alisilamɛw ma min ye ala ka so n'o ye misiri ye k'a jɔ morobabugu araye kɔfɛla la karamɔgɔ de b'a tun alimami n'o ye jalo o kuma k'u bɛ welewele kan da lase olu ka misiri u y'a baara daminɛ o kuma k'u bolo dɛsɛra dɔrɔmɛ man dɔgɔ 1000 man ca so min n'a bɛna jɔ o kuma seli de bɛ k'a kɔnɔna la u ka k'a fɔ ba selu sila ye n'u kɔni y'o ye n'u ɲɛ dar'a kan misiri banna a bɛ girinman di u ka selu na tuma ɲini ala m'a don naam karamɔgɔ de b'a tun o kuma alimami a n'a ka jama u ko maa min bɛ fɛ ka dɔ ci olu ma yaasa u bɛ se k'u ka misiri laban joona numéro 2 nin n'o ye orange money numéro ye 76 03 04 68 saga kan 76 03 04 68 79 49 60 59 93 73 75 43 tabarikala ala ka so don Bajabate maa o maa ni i sera ka dɔɔnin bila bala la i k'a dɔn a sara bɛ ala de bolo ala b'i sara arjana don dɛ Bajabate ka foli ani tanni kɛ ni ka ɲɛsin i k'a dɔn maraka kamalenba ma min ye colonel ɲun Sɛgina Sila Bakɔrɛ Sila Douani Bajabate a fili duncogo ni maa ta tɛ kelen ye a ka parni cogo ni maa ta tɛ kelen ye sabula ale y'a ka maaya bɛɛ kɛ Afrique centrale n'i y'a ye dɔrɔn i b'o dɔn a la homme d'affaires min don Bajabate k'a dɔn Afrique centrale an ka foli b'a ye Bajabate k'a dɔn jogonamɛkɛ min n'a bɛ hinɛ jogonakɛ min n'a ka teli Bajabate i k'a dɔn o ye dankɔrɔba ye min ye Ibrahima Karanyara Bamaden an ka foli ani tanni bɛ ka ɲɛsin a ma Bajabate k'a dɔn bi ta kɔni e ko waati ma dafa waati an b'a bila yan kosɛbɛ Bajabate surafana t'o ma dusu in na c'est bi kɛ nin gafe kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 min ɲɛsini sɔgɔma ye ni ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka se kɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a de ye Mamutu Zuruni Mamutu Kamara cɛni Zuruni don Bajabate e ni ne fila tɛnku ne kun bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni bɛ se ka lase Mamutu baara ɲɛna wa salam